Nin ye jɔn ye? E mama, hali foli t'a la. Foli ko in to yen bɛɛ, nin ye jɔn ye k'a tigi foli? A y'i sigi i ka foli kɛ fɔlɔ sa. I ye kɔrɔ yira n na. Ayi, i t'a fɔ tout ça foli. E kun ye ne wele sisan nɔ, mun de kun bɛ yen? Ayi, bon, ne k'i wele, n bɛna kuma de f'i ye quoi. N tulo b'i la. I bɛ nin dɔn? Nin ye jɔn ye? Joli. Ah, joli don sa komi. N ka goro don. Hee, a dama ɲɛ nin ye. E tuma bébé, ne ye mun ye? E fana ne ka goro ye. Hee, ayi. Depuis ka nin ye e ka go ye. I tɛ nin dɔn ni bi tɛ. Nin ye yɔrɔ jumɛn ka goyo fɔ n ɲɛna? E tɛ miiri dɛ. O tɛ se ka kɛ bébé, i bɛ kelen ta fila la. Joona joona, i tɛ miiri. Kelen ta fila la. Walayi Ala, i tɛ miiri dɛ. Kelen ta fila I la. tɛ miiri. I tɛ miiri. Ne m'aw wele ko ka kelen ta. Ne y'aw wele aw ka na lamɛn de. Ci de bɛ n da ka fɔ ye. Ok, problème t'a la, an tulo b'i la, i ka kuma fɔ. O ye mun ci ye? Ok, n b'i ɲininka, Joli. E ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan san joli? San 5 danbilen. Ee. Mama, e dun, e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan san joli? San 4. Voilà. Yɔrɔ san o san kɔni ne bɛ 31 wari d'aw bɛɛ ma. San o san kɔni n bɛ 31 wari d'aw bɛɛ ma. Wa n b'a yira la toujours ko n b'aw fɛ. Aw si yɛrɛ tun t'a kalama ni nin tɛ. Bon, ɲinan 31 na, f'a ka dɔn ko galère de bɛ ne kan. Est ce que a bɛ k'a faamu? Ne ka veste bɛ plaqué yɔrɔ la. Ne ka soulier kan ka san. Bon, ne yɛrɛ ka montre kan ka san. Hali ne ka cotisation wari ma sara. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ a ka dɛmɛ de don n ma. Hali montre tɛ ne kun. Donc bébé, n'i y'a faamuya sisan nɔ, e bɛ fɛ k'a fɔ an ka wari d'e ma 31 in na pour que e n'an ka se ka bɔ. E cɛ, i b'a dɔn cɛ ka ko ka di ne ye trop. I b'a dɔn mama, ni ka ko jɛ, ni y'a sɔrɔ ne b'i fɛ, i bɛ kumali kɛ trop. Bamakɔ yan, a ma fɛ e k'o dabila la. Joona joona. Ee, muso ka wari di cɛ ma ko an ka bɔ 31 ni walima seli ninnu. Dabila O dabila pewu. Mais cɛ t'a di muso ma kuma bɛɛ a? Ah bon. Mais n'i fana bɛ cɛ fɛ, i kan ka d'a ma o tɛ cɛ. N'a sɔrɔ ni fɛ ye tiɲɛ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ k'i b'a fɛ k'a ka di i ni ka mɔgɔ kɔni, ni wari kɔni t'a bolo, i kan ka se k'a dɛmɛ o ye mama. N'a bɛ ne kɔni t'a d'aw ma. Bébé. Dabaya tɛ, ne b'i fɛ a ko. E cɛ, i b'a dɔn ko Joli ni ka ko diya ye. A bɛɛ la cɛ cɛ. Ba ba ba, i b'a dɔn Joli, sans toi, je peux pas vivre sur la terre. Ah wayi dɛ. C'est toi seul qui est mon kirina qui pousse pousse son bruit avec mon pouce. Ah. Hey, a ka ɲi ten. Hey, ala. Maman jolie. Ala. Eh, maman, on n'y a ko diya ye. Tu es d'une beauté du rare et introuvable comme les revendications de Eh Covid-19. bébé. Eh, tu es belle comme les carreaux qui s'éclairent la soleil. Hey! A ka ɲi ten. Ne m'e ta fɔ sisan Joli. A ka ɲi ten tɔ. Komi ne fɔlɔ de wari di, ne fɔlɔ de bɛ bɔ. O tɛ kɛ bébé, comme o don i bɛ tirage de kɛ. Mɔgɔ fila la, a mana bɛn mɔgɔ ma, i n'o bɛ bɔ. E kuma i e kelen de wari di, an bɛɛ de wari di. Tirage de bɛ Awɔ, ok, kɛ. ok, ok. An bɛɛ de wari di dɛ. Donc, An bɛɛ k'an tirage ko kɛ la. jumɛn na? Ni mun bɛ bɔ 31 na. Ni mun bɛ bɔ 31 Joona na, an b'o de joona, kɛ. wa ne de bɛ bɔ. Tirage kɛ. Parce que ne ka fɛ ka kɔrɔ n'a tɛ fini bɔlan. Bon, sisan. Bébé, ne min? Nin ye 20 de. Ah, 20 I bɛ yɔrɔ mun jumɛn, i bɛ yɔrɔ jumɛn ta? Ne ye 100 de, 100% wa 100 fara. E ye 100 fara nin. Awɔ. E bɛ jumɛn ta? Jɛgɛ nin. Awɔ. Jɛgɛ kɔtɛ Maintenant, an baraba. bɛ tirage kɛ. N'i ye tirage kɛ tan, n'a binna tantɔ jɛgɛ nin na, o kɔrɔ mama gɛnna ni maa ye bɔ 31. Ni bɛ gagné wa? Bon, n'a binna tan 100 fara kan, o kɔrɔ ne de bɛ bɔ E 31. delila ka jɛgɛ gagné tɔ ye 100 pour Problème t'a la. cent. Ok. Ee, a ma Donc, ja faut ka 31 don sa. Muso la bɛ Siɲɛ bɔ a kɔlɔ. bɛɛ. Ayi, wa bébé k'a singa. Kuma t'a la dɛ. Bébé. Bon, e kana ɲinɛ dɛ, le premier an bɛ bɔ. Problème foyi t'a la J'ai mama. mon pied. Premier awɔ, a bɛ bɔ. Wa tɔ t'a la fana dɛ, n b'o f'i ɲɛna. O bɛɛ y'i ka dɛgɛ de ye, ne ka fura t'o dɔrɔn. Bébé, ne kɔni ye n ka bébé.